Mario ko ale ni bi bɔra la kare kɔnɔ dɔrɔn I ko an kɔni fɔ ko jinɛ duuru k'ale bɛ jinɛ jansa 1000 k'a d'i ma hali ni tɛ se ko fo ka diɲɛ wuli lasiro ba 10 ko bili y'an kɔni bara kɔnɔ ko ka 1000 ni ne yɛrɛ Musa Kuyate ma san kelen muso jan la ko ne fana tɔgɔma lɛ ni mɔgɔ min y'a jinɛ ko tiɲɛ
ko ni y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ ko tɛ mɔgɔ kamara jugu de i b'a sɔrɔ o tɛ janfanci ne yɛrɛ fa sunama bi hadamaden ko n'a fɔra ko jinɛ taamasiyɛn b'i fɛ a fɔlɔfɔlɔ min i tɛ pan ko kunna mais a n'i ka jugu i kɔnɔ ka jugu o tɛ kelen ye i ni mun bɛ n'i tiri danna ye walahi i b'a sɔrɔ i ni ala man di parce que o man di ala ye ni jinɛ b'i fɛ i b'a sɔrɔ duwawu b'i fɛ barika b'i fɛ ala b'i fɛ i tɛ kɛ janfanci ye i tɛ kɛ fitiriwale ye mɔri n tɛ k'i ma fitiriwale o de ye n se kɛ tɔ tɛ n yɛrɛ la yɔrɔ ne la don direct o ma diya ne mais ni dugu fana diyara ye o ma diya n ye ko dɔ de don fagana ye jinɛtigi ye ne de ye fagana ne ye kun dɔ fɔ fagana a ka bɔ hakili ma nka n b'a ta yira kɛnɛ ka diɲɛ na parce que ale ye faama de ale ye député kuma in kɔrɔ dɔ ye hali fagana bɛ yan n b'a f'a ye a tulo b'a la parce que n'an f'i yamaruyalen bɛ yan n ma mara ni ko fɔ dɛ